Tony Ba flat, il y a tout cas, il y a tri flat. Cheikh Ousmane Madani Haidara de Abdul Hamid qu'est-ce qu'il Haidara? Fanyumande Ami Wasoniye. Fanyumande Ami Wasoniye. Façon tigi fade Ami Wasoniye. Na franga Tony Ba wale. Tony Ba be côté. Façon jola godo. Munu yu façon jo. Ni ladriye. Ka wali façon jo. Ni cleaner. Cheikh Ousmane Madani Haidara de Abdul Hamid qu'est-ce qu'il Haidara? Cheikh Gelle bunda kuma benemela. وكنت الحق وزاهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. حيدرا دي حيدرا. اتصل حيدرا. بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. أسيكرا هرلا يا ربي على ما أنولي هرلا. آمين يا ربي على صوت. مولود سيكو chama be ala bulu nyinango fe ala ma anshi joka chama ma bulu. آمين يا ربي على صوت. alhamdulillah ame ala fobi ka ala barkada ni jumay ni anga dugawo jabili aba jabi wallahi ni ala deme ala bi deme ni ala deme ka koto atala donyina fe doro abadima wala bi nere nyabe jamana chugo mina ama totuna mandukao ayun wasala ka awasa amin ya rabbi ala so mandukao ayen lani soja ni mauludu bonyae ala ka aw yere lani soja amin ya rabbi ala so mandukao aw yene farifoni bi ni mauludu bonyae ala ka aw yere farifoni amin ya rabbi ala so garsiga nyuma be ala bolo korota be ala bolo wasabe ala bolo ala ka di awma amin ya rabbi ala so mwasaledo kusala wallahi ne dondola nye njangere ka chugola ma adun chugo aklita la kunya nyogonge Allahu akbar ayre nyawala chugo jumena karamo parla wallahi keneka sigi chugo mingadi ye men sigi te ninga basaye sigatola adira ne made ko ngado okera jonu ve matumzo sigatola klebila nguye basagla okera awere nyaba gomena sigatola nyebola ne kungo basa te bazedo sigatola ofodo nte basa de ote ah basa be odonero ofana be nte basa e ni e baze sigatola keneka amake okmana kumandu muso ni awka bonya de oklobila chew awka pozi mire doni wallahi ande muso keneka wallahi anga wajulu laba kumanduka o ngame chewma ma do nyinen do koni karamogo bi yele tabali ka siga fo itala de 27 9 mois 2023 a fo chogo nyana bari date nunu fo chogo to ga mogo ka fe nunu tige 28 oh nya fo ka nya sisa le 28 9 mois 2023 amola kuma nukonna la aw nya ntadamne wa matine ka bishuina ay ni be ajira ke mami so mi yere ajira doro nyode fiye wa marsalnaka ila rahmatan lil alamin kira ci kun e jumaye de fudan ve umbe ka siga hina soro eme kira ci kun kira cira dan ve nga hina soro e bugu mi ga iga misiri ngonna laye ite teuli dusukun finino ite fe maka ke fe hasidi korobe misiri kono e kira ci kun famu bo misiri kono okuma stress ta ngane wallahi ay kira ci kun aw nyo famia o famna manduka o foleko globila e nyera mondru bendigala ale daga galango sikatola kereka manduka o de adiade chew kote musodo globila uye mondru dagala nyabala daga galene abuka kabire a okuma abe dafara wallahi kereka Clara ka mondru don digela nyina na o envelope di dobe fe ga nyina nga ko nga kono tafo billahi ntafo ay ntofo
okmala besuena maudu bambulo ina fo anya fo chukomina islamaya ere ki yere lay doro ni islamay ibino deddo wal man ye khawari ju yere ibino fenel do nga ne kundilera ka do kuma la ndenge sigimbea ngme fega fla dama aka kumanduka ufu wala sa awni kena karnyo na sabaka me dakolo ya fla dama abo folige السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الأخيار وصحابته الأطهار عدد نعم الله. وبعد أستهل فقري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله. تغني نكو على في أنكشي شيطان دعاني تورم. شيطان مينغرا فرلا كروفين كبالا كايدن. سينجين كلي كوفي. على رت كولا. وكوفي. نيغا سولي كي بامنا تدين كان عبد الله دي. نيغا محمد. Anaka saba numa ani manuma munu tugura ko foga tasi alkiyama joduma ola ame ala fobi ala min sona ka nin kene banyirana no e mawdu alhamdulillah ame do ke bela jale ko doka juru de be era wallahi ala akem mawdu bunyana horoma kama ala آمين ربي على أماني نفع قبل فين قد بإله على أكم مولود بنيانا هرما كما قبل فين آمين ربي وقف بدرا أما فو على كنانجسي كسر أماسا آمين ربي سودي موي Sudah mati aku menunda dulu kabur kono. Sudah be munu mengatakan macam. Cheese betul. Voilà. C'est mon fils. Ama ko ala kana nda suye kaso amasa. Amin rabbi rasul. Ni ala ka jeng. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn caman choisir i yɛrɛ ye. Tiɲɛ o bɛ kɛ. Mais mɔgɔ tɛ se ka wolofa ɲuman choisir i yɛrɛ. Tiɲɛ siga t'o la walahi. Alhamdulillah ne bɛ se ka n disi gosi bi. Bɔnni tɛ. Ɲɔgɔnnaw cɛla ni fa ɲumanw caman ye. Tiɲɛ. Siga t'o la walahi. O dɔ de sigilen filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ n'o ye Imam Kiski Hayidara ye. Min bɛna Ala ta di. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Amma ni ala fɛ a bɛna kumakan minnu fɔ ala k'a faamu ɲuman. Amin rabbi rasul. O kɔfɛ ne tɛ wajulikɛla ye n fa bɛ yan n karamɔgɔ bɛ yan. Tiɲɛ siga t'o la. O la n bɛna dakuruɲɛ 3 fɔ ni ka bɔ kuma in. Siga t'o la. A ko diɲɛ in jamana bɛɛ ɲagaminen don sisan. Walahi. Mais i bɛ yɔrɔ min na i b'o de jɔrɔ n'o ye Mali. Siga t'o la walahi. Dɔnnibaaba dɔ bɛ yen a tɔgɔ ko Yahya bun Abi Kathir. Allahu akbar. Ale ko fɛn 3 bɛ yen ko n'o dumina diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ jamana o jamana diɲɛ kabila o kabila la ko n'o dumina o yɔrɔ la k'o yɔrɔ bɔ man di dingɛ kɔnɔ a yɔrɔ taa man di ɲɛfɛ. Tiɲɛ siga t'o la. O fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye a ko zulu. Allahu akbar. O de ye tɔɲɔni ye ko tɔɲɔni mana bonya Sigi. ani ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ an bɔ man di dingɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Bɔnni tɛ. A ko filanan ye jumɛn ye a ko alizina. Tiɲɛ siga t'o O la. de an lamɛnbaaw b'a ye a fɔ a ma. An faw bɛ yan an baw bɛ yan ko de ye zina ye n'o ye jɛnɛya ye ko jɛnɛya mana wara dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ kabila kɔnɔ ko bilayi ko taama ni ɲɛfɛ o bɔ man di ɲɔgɔn na. Tiɲɛ siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan. Bɔnni. Ko a sabanan ko de ye janfa ye ko janfa mana wara ani ɲɔgɔn cɛ ko jamana bɔ man di dingɛ kɔnɔ.
kɔnɔ wala nin dakuruɲɛ saba de tun bɛ ne bolo ɛnɛ nka ni m'o fɔ ni ka bɔ kuma la ka kuma di bonya tigi ma ka kuma di karama tigi ma ka kuma di alimul alama ma ka kuma di funangɛni ma funangɛni min ye ala ta fɔ ni ka ala ta kɛ ala ka dɛmɛ kura alhamdulillah ayiwa alhamdulillah kuma jan wɛrɛw tɛ yen ka don mawudu kɔnɔ nka a tɛ mɛn ne bɛ retraite ta n'ala ye den di ma nin den qualité i sera retraite ta ye o n bɛ taa retraite la mais ala ye wasa kɛ o wa kul jaa al haqq wa zaqa al batil inna al batila kana zawqa man al fard man al jabbar man al qahar man al muhi man al mumit man al nas man al kayf wahidullah koy ma ba okma ne bugu jenne de Aidara ko k'ale moteri jɔ ko ale bɛ ka mɔgɔw de ɲini wa a b'a dɔn mɔgɔw bɛ minnu bɛna moteri yɛrɛ ta ka bɔ a kɔnɔ o kɔni moteri tɛ yen bilen o moteri ko banna moteri ɲini jumɛn na bilen moteri bɔra a kɔnɔ o la an bɛ suba min na an bɛ cɛ min ka su la jogotigi kun do yan'an k'an damaga cɛn yɛrɛ la an bɛ dugu min kɔnɔna la a dugutigiw ani alimamiw ani jeunes minnu b'a kɔnɔna la ani chrétiens an b'u bɛɛ lajɛlen fo anw faw ye an dege nin de la bɛɛ bonyali maa ni de ye maa ye min tɛ se ka maabaw bonya mani ne bɛ fɛ k'a dɔn maa bonya yɔrɔ do billahi n'i ye danfɛn ye adamaden k'a tɛ se ka maa si bonya i daji to a kan hali n'a sɔrɔ firawuna don a waati masakɛ don tigɛ a la a bɛ laban a jasilen billahi mɔgɔ o mɔgɔ ma mɔgɔw bonya ala b'i dɔgɔya o la an ka dugutigi ninnu ani an ka alimami ɲuman ninnu an ka alimami kɔnɔnajɛlen ninnu an b'u fo ani an ka chrétiens anw y'o de fɔ an bɛ segin a kan anw tɛ fitinɛ dɔn an ni ninnu cɛ la mais n y'o de fɔ ko mana kɛ cogo o cogo i bɛ maa dangatɔ dɔw sɔrɔ minnu m'u yɛrɛ wele ko aw dɔ ka sɔrɔ ala ye an seere ye an n'u cɛ ka jan olu de bɛ ka ko in bɛɛ ɲagami nka nin y'a selen y'a dan na o nin y'o ka kunu bɛlɛlen ye o la silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ ne hakilila kumadukaw bɛɛ de kan ka bɔ kalama su in na silamɛya ye jumɛn ye a bɛ e kɔrɔ o misiribajɔ in yan galonvi i tɛ turulen bɛ sa i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ a ne ka kuma tɛ dɛ dɔ ka bɔ k'a sɔsɔ dɔrɔn i bɛ sa i tɛ turulen misiri kɔnɔ i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ fiɲɛ ci min yɛrɛ bɛ ka kɛ maga ye bilahi n'a fiɲɛ dɔ cira k'i to yen ni alikaba bin n'i ka a la ni kuranɛ cɛ i tɛ kisi ka sɔrɔ i jogo ma ye silamɛya ye jumɛn ye dɛ
jogo maa o maa jogo mai misiri bɛ bi ka i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ wa kumandukaw ni jogo bɔra hali adamadenya la a kɛra faliya ye wa fali ka fisa jogo jugu ye bari fali b'a tigi mako ɲɛ o ye an gɛlɛ k'u bɛɛ filɛ dɛ bari o ye jumɛn fɔ ko i k'i ta kɛ selifu ye billahi ini do yɛrɛ b'a kuma kɛ ko non ko ye seli kɔni c'est important ni bɛ seli ka ban o ye ko in nɔgɔyalen a bɛɛ bɛ dabila dɔɔni de a bɛɛ bɛ dabila TV ninnu minnu tɛ wuli olu bɛ yen de olu ka janɛmɛ ka jugu ka tɛmɛ bolisɔnna ka janɛmɛ wa olu de falen don an ka karamɔgɔ ninnu billahi u bɛ hadisaw f'i ye ka tila k'a kɔrɔ f'i ye cogo la i sigilen bɛ bana n'a fɔra ko kira de ye nin fɔ hɔrɔn ma n'i sigi ka nin kumakan in kala ko maa dɔ de ye nin fɔ anw bɛɛ bɛ nin tigi kɔ a b'a fɔ k'anw bɛɛ ye bagan ye bari kuma min fɔra baganya kuma don anw ka kira tɛ sɔn k'a fɔ o dɔ ye jumɛn ye ko e ka sa dɔrɔn k'i to la ilaha illallah nka n'i sara k'i to a kan e ka aljinɛ so kɔni o y'o kuma de bannen ye ayi e ni maa tɛ sɔrɔli kɛ aljinɛ ko la i sara k'i to la ilaha illallah ka dɔrɔn o y'i don de ye hurur o t'a dama yɛrɛ ko hali ni i bɛ jɛnɛya kɛ hadisa b'a f'i ye ko hali ni i bɛ jɛnɛya kɛ ka tila k'a fɔ ko hali ni i bɛ sonyɛli kɛ hadisa b'a f'i ye ko hali ni i bɛ sonyɛli kɛ fo sɛzaba ni ɲininkali bɛ kɛ kira la ko hali ni bɛ nin jogo kolon ninnu kɛ kira b'a fɔ ɔhɔ hali ni bɛ nin jogo kolon ninnu kɛ riwaya wɛrɛ la u bɛ na a ɲagami k'a d'i ma tuguni a laban yɛrɛ la ko hali ni bɛ dulɔ min anw ka nin diinɛ in kɔnɔna la ka warijudenw bɛ tile k'a f'u ka misiri ninnu kɔnɔ k'anw ka an sigi k'olu lajɛ la arabu taw b'anw kɔnɔ ala anw mago bɛ ala ta de la an tɛ se ka comparer donc nin ne ye balawu ye silamɛya jogo de don hali ni i ka fali min jogo ka ye min jogo ye o de bɛ diya i ye ka tɛmɛ fali jogo kolon kan o la jogo yɛrɛ la kira ka hadisaw bolila jogo kan cogo la n'i y'a ye hakilima yɛrɛ b'a dɔn jogo yɛrɛ ye fɛn min ye hali n'a ma fɔ e ye k'a sarihu kɛ e ye o dɔ ye jumɛn ye hadisa b'a f'i ye akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan e ni faamuya sadiri mumini min ka muminiya dafalen don mumini bɛɛ ta ye nin yɔrɔ in ne ko mɔgɔ ninnu u tulo kan ka an nasa o ko mumini dɛ min ka muminiya dafalen don mumini bɛɛ ta ye ne yɛrɛ kun fɛ a bɛna fɔ min tɛ pɛrɛnnen don seli fɛ o ne fɛ a bɛna fɔ kɔngɔ ye min fa k'a to sun na o jahi jogo kuma ma fɔ yan n ye kuranɛ kala fo ka n daji ba ja o ti yan o a ko cogo di dɛ min ka muminiya dafalen don mumini bɛɛ ta ye o de ye min jogo ka ye mumini bɛɛ ta ye seli de bɛ se ka e bila ne ɲɛ k'e to walimuso kan alimami hasidi kɔrɔ bɛ misiri kɔnɔ k'olu ye silamɛw ye anw kɔni an ye ci ninnu lase wa a lamɛnbaaw y'a faamuya dɛ seli tɛ maa kɛ silamɛ ye an b'o fɔ an bɛ segin a kan dalilu kɛnɛmanw de b'an bolo a la o la an kɛlen don ka dɔw fara ɲɔgɔn kan o ye mawudu wɛrɛw ye an bɛna su in na boli min kan anw y'o de fɔ mawuludu ko anw ni mɔgɔ t'o kɛlɛ kɛ ayi o kɛlɛ banna mawuludu bɛ daga mawuludu tɛ daga anw
an da o la ay o te an woni ne kesigi ko inde wallahi wari ala yɛrɛ de fɔlɔ la k'a kɛ ti o kɛra ni ko bid'a do ala yɛrɛ fɔlɔ la ka bid'a kɛ ti siga to lo kɛra ala fɔlɔ la ka bid'a bɛ kɛ o ye mawulu ye koyi wa anw yɛrɛ bɛ sa o bid'a ye nka ti siga to la kɛnɛ kan u bɛ bid'a fɔ u tɛ bid'a yɛrɛ dɔn ti o ma dɔn u t'a dɔn ti siga to la c'est à dire min t'olu arranger diinɛ la min t'u poche giriya diinɛ la hali n'a sɔrɔ o ye kuranɛ aya de i n'a fɔ baya b'a kɔnɔ cogo min na u b'o ta k'o fili ti o b'a fɔ tan wallahi olu bɛ ten de o ti olu kelen dɔrɔn u ka karamɔgɔ ye min f'u ye dɔrɔn Allahu akbar o dɔrɔn ne ye tiɲɛ ye sigi a tɛna kɛ n'olu ba kelen dɔrɔn de ye den wolo Allahu akbar a bani de ɲininkali kɛra kira la ti su'ila nabi ti ko man ahabbu ibadillahi ila Allah ta'ala qala nam ahsanuhum khulqan Allahu akbar ni faamuya wala wala ɲininkali kɛra kira la ko mɔgɔ jumɛn de ka di ala ye sigi ka tɛmɛ maa bɛɛ kan Allahu akbar maa jumɛn de ka di ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan nam ko mɔgɔ min jogo ka ɲi ti kɛnɛ kan mɔgɔ min jogo ka siga ɲi to la a wallahi depuis a bɛna dɔn ko seli kɔni seli in ye maquillage de ye dɔrɔn wallahi o do maquillage de don k'e tromper Jesus. n'o tɛ ale tɛ se ka maa yɛrɛ kɛ silamɛ o ye ti se wallahi nka maa si tɛ se k'i ka silamɛya kɛ Jesus. n'i ma seli siga to la anw y'o fɔ bɛɛ ye yan wallahi o fɔra maa si tɛ se k'i ka silamɛya kɛ ka seli bɔ a la ti la o tɛ se ka kɛ siga to la mais seli in dɛ ka na an tromper ni o ye an ko k'o de ye kalo ye wallahi aliyu fagaba gulɔmina kun don wa ayi o tɛ bolisɔnna kun don wa ayi o tɛ jafara kun b'a bolo ayi te vido ti a fima a tɛ bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔ nka ale de ye ale faga wallahi o kɛra kira ko ni maa min ya c'est à dire mɔgɔ min ɲɛmaa ye ale kira ye ali yɛrɛ ye o tigi ɲɛmaa ye ti siga to la o fɔra wallahi ko ali fagara siga to la silamɛw fɛ minnu bɛ seli ti wallahi e bɛna seli kɛ ka jɔnni ɲɛ ko kuranɛ kalanjala ye e bɛna kɛ ka jɔnni ɲɛ ko sigi mais i b'u ye u bɛ fɛnw kɛ bida ye min t'u arranger n'o tɛ ne ma olu yɛrɛ ɲɔgɔn bidakɛlaw ye o ti olu ka jugunɛ olu n'i kɛra bidakɛla ye ka tɛmɛ khawariju ninnu kan bidaya yɛrɛ bɛ e fa i tɛ si sɔrɔ ti siga to la kɛnɛ kan wallahi bilahi ti olu bɛ bɔ bidaya la ayi u tɛ bɔ a la kuma dɔw b'a la o ti siga to la hali ka micro don misiri kɔnɔ a kɛra kira ayi o ma kɛ kira salen kɔfɛ san 100 joli kuran sɔrɔla ka na don misiriw kɔnɔ ti siga to la kira y'o ye ya abubakar y'a ye ya umaru y'a ye ya usmana y'a ye ya ali ye kuran ye misiri kɔnɔ ayi a b'o ye wallahi ka micro ta ka bɛɛ tɔɔrɔ ka bɛɛ nin siri ka d'a kun sigi o de ye silamɛya ye ya ayi o tɛ mais e bɛna jumɛn wɛrɛ kɛ bida ye ka tɛmɛ o kan sigi ka tapi don misiri kɔnɔna la u ka ɲininkali kɛ n'u ma kalan u ka na yan ti siga to la fɔra tan kira y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ misiri kun t'u bolo tapi dilanna k'a bila min kɔnɔ k'u bɛ seli tapi kan ti siga to la a tɛ yen wallahi u tun bɛ seli cɛncɛn de kan walima ne fɛ n'u ko k'u ye sunamɔgɔ ye k'a exagérer k'aw bɛɛ bɔ a la ye u ka tapi bɔ yen sa kɛ Allahu akbar o tulo b'i la kira y'a ka hayatu bɛɛ kɛ a ma kulusi don siga to la kira tun bɛ taafe de siri ti wallahi mais ni an ɲɛ tɛ taafe kɔnɔna khawariju ninnu na ti u ti ye o nka kulusi bannen don wallahi u y'a bɔ min Allahu akbar i bɛ bida juguba kan dɛ ti siga to la bilahi Allahu akbar n'i sara k'i to a la i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bilahi ti siga to la a bani de u ka fɛn dɔ tɛmɛna walimusow b'a kɔnɔna yɛrɛ ye wallahi mais olu yɛrɛ tɛ mais fo walimuso minnu bɛ yen ni olu cɛ ye permission d'u ma k'u ka taa ka t'u kan ja ni kuranɛ ye fo ye yɛrɛ sa u ka khawariju minnu bɛ yen o ko masha Allah ni muso in ka ka di sa i y'a kuranɛ kalan cogo ye
ka jarabi walmuso kana suna mo ko ta jarabi walmuso qur'ana kalangana masha Allah akaka ni ko wallahi o bo fajume mo be bida ka temeninga wallahi kafiriya temenaninga ala soso temenaninga ka baika kirala o temenaninga mais olu te koy muso inte o mais muso che de da ishui billahi mus che mi zona ka e muso blakata che ula jarabi akana ana yere ketugola e da ishu de ni saraibe janame kono billahi atuma wallahi sikatola utara o yake wallahi mais u sadiri ni famia ya adamade je ite mbere fonote saka kafsa sikatola wallahi tara ko qur'ane kala qur'ane be kalanta nga ni awnyanga ningere nonzigi ka foko mogo ka jere autoy ka foko mogo kana binyogon kan uba foka o me bidala bida haza bida wallahi ya me olube bida minge o e bida jugumadi atuma wallahi oluka bida nunu e dolala odi wa be laba janama de kono ku atuma ube bian ngane o note Umar e min vo mauludula ni yame ibe do beke mauludu sikatola wallahi Ali ibn Abi Talib ale min vo mauluduka ni bora kalama ibe mauludu ke dogodo Abu Bakar Siddiq ale min vo mauludula abonyala adarajala akorotala aben nafa min la se mogoma abini ala gere nyogona chogo mina ni ya me ibe dongo doke mauludu sikatola keneka wallahi ni zahaba bad nunu be uka nyine make mauludu fetilika sikatola okera nganie mado deunye do no fet ke kajana ante bo aw no fe ante se awla ante fara awla a ibado ko bawka kelete kelede sikatola utikele mi to suma ka da fama ani min tara to ganima sigi olu tekele wallahi on baw ya suma ski o de la anzigi metan wallahi keleka o de la bisoro la keleka o la islamai dore fuite watina ke dore fuye jogo indeko sikatola wallahi ni jogo imanye islamai ko ti nyofi mesilaka o kofe harisa nana dima tuguni kuma min shay'in athqalu في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن الله أكبر الله أكبر نمبكو في مكو بجودو ورلا أي والله نمبكو في جونغا قرآن كلانجلانغا جمع بي ترامبي كسر جوغو ماي والله ما أفرا كوغا نقرآن كلان نونو أفرا أمي دومينا يكو بي afora yana ngase bimare sikatola afora kira ya fo ali ya fo ogara atuna to foye ubolo Qur'ane sebe me papier ka obeka ka kala na te dusukuna Allahu Akbar amaboka era la ka gono soro Allahu Akbar anto klela nia obe mo ko fara yonga wallahi ayna ngata Qur'ane ka Qur'ane kala yoro yere la sumuru be ka bele billahi chama wallahi konguru nunu na alaka andimso nu ngishi amina rabbi angorom so na ndogom so nu ala ku kishi amina rabbi ala ni jogote nunu be galodi en tant que adam made jogo mai hal ni Qur'ane kunu ibe do janeme kono billahi wallahi i jogo ingle folosha sikatola fora جمع فوري يكون ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن الله أكبر ألا كرامو نأكل لاو كلوبين لاو دكتورو منو برا مغا منو برا مدينة منو برا كير إجبيتيو
aw klote ni na walma hadisa min filɛ nin n'a sɛbɛnnen don kalo do de mais ay bo aka fɔ kɛ min bɛ ka kuma maliyɛn de do min sɛbɛnnen do galo do wa ko seli de ka bɔ a bɛɛ ana ni selila ka ban kabila fɔ di kabi i ba i bange wagati bi la i n'a fɔ i ma juru min kɛ i ye jɔko nin seli ta n'a mɛnna i yɛrɛ b'a ye kuma ninnu bɛɛ yɛrɛkɛlen do u sin ka jɛnɛya jurumu y'a fa ten une seconde kɔnɔna la nɔgɔya bɛɛ la i b'i si den bɛɛ kɛ jɛnɛya la nka ni i bolo don ninnu bolo ka wariju ninnu bolo u b'i ka jɛnɛya bɛɛ kɛ une seconde ye k'a d'i ma ko a bɛɛ y'a fara ne yɛrɛ dabali ma ban olu ni ala bɛ cogo de o la sisan ni ala ka numéro bɛ sɔrɔ u bolo ni u bɛ ɲininkali k'a la ni karisa ta bɛ cogo min na ah mais min sɛbɛnna kuranɛ kɔnɔna la wala takrabu zina anw ɲɛ b'o de la ko i ka seli arakan 100 i ka arakan 100 o minɛnen o tɛ se ka jɛnɛya siɲɛ kelen jurumu y'a fa mais dɔnnibagaw tulo b'a la u ka bɔ k'a sɔsɔ dɔrɔn mais hadisa bizarre joli bɛ yen u b'a f'i ye n'i ye nin fɔ ta siɲɛ kelen dɔrɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ i ba y'i bange don min na i bɛ kɔ ka bɔ i ka jurumu bɛɛ la mais anw m'an sigi ka nin hadisa kunda ninnu bila yɔrɔ jumɛn na k'an k'an da de a kan anw t'an da de a kan hadisa ninnu nkalonfinw don hadisa fɛn o fɛn nana ka jurumu yafa nɔgɔya ni bɛɛ la nkalonfinw don mais a bɛ dɔw de arranger o dɔw bɛ a b'olu arranger dɛ ka sin k'a fɔ ko n'i ye nin fɔ tan la ilaha illallah tan tɔ a cogoyaw b'u bolo la ilaha illallah fɔcogo caman b'u bolo ko n'i y'a don sa n'i ye nin ta ka na nin bila tan o bɛ nin juruma hakɛ in yafa n'i ye nin ta ka nin kari yan o bɛ nin juruma hakɛ in yafa ah n'a kɛra ten ne ko n'u bagara ala bagara bobo dɔrɔn ne ma la ilaha illallah ka jurumu yafa n'o ye tiɲɛ ala bagara bobo de ma bari bobo dɔrɔn ne tɛ se k'a fɔ n'o tɛ i b'i to jɛnɛya 12 la k'a fɔ